العالمين ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين والعاقبة للمتقين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واتقوا الدنيا فلا تغتروا بزخرفها ومتاعها واجعلوها مزرعة للآخرة واعلموا أن هذه الحياة لا قيمة لها عند ربكم. وتدبروا قوله تعالى حيث قال لنبيه صلى الله عليه وسلم: ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من أهل التقوى. أما لفك تنكا ورمضة كعلى بركنا. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله تنوب عليه رب العالمين دافع بيتكيدو ولي الصالحين على دي مجرب كفو بشباه ولا عدوان إلا على الظالمين. بلو فورا بنو لغة دابة أبي توني كلاو ديكا يرتونو أني ما تونو. والعاقبة للمتقين كوي أبي اللبا على يسرع جمدلا أم بشيريا وعلى كلماتيا كشيريا على كركتينيا صلى الله عليه وسلم على كشين مجيد على كركعنا سنجو أنا كصحابه أني ما هم صنع كتكون في جنگا فكتاسي القيامة سنسيل وكو أسلامه أي ولدا كان غرب لنداء التقوى اتقوا الله أيسر عليه. على كركعديسة نوبي صلى الله عليه وسلم أي موفتني أكو كسرفة دوفناي أبو فاين كان أسر عليه تومنا قرآن النسونا ناي كفر دو توما كسرانغا كيولو فناي وقريدي وتكم لوي عليه كفر على كان قري كم ما بيجو دون أوفيون فنانا وقال كرك حديثه ودنا نفيدو يكتو تشتوما كو أنغسران أوفيونا من الدنيا جيبه أوفيونا الكرك حديثه كنما ودنا نايكم إسلامك أنغسران جيه يا فرا كما كان يرينا واتقوا الدنيا ولا تغتروا بزخرفها ومتاعها. جي مسري أنا دامو أكرم ملاسا نيوي نكمن ماندي أنشيب بلا مطلولا nga hakika mi wende atobe galwe mba foni joina ningmanu iba fo ko umanda qur'ana kono ni hawna nyene maya bila mafle
anga waqi o fle actualité fle amagi ga ko masiri ñom bulu tugumina amagi ga ko janyo bulu tugumina ambe nyeshimbe jema tugumina amfam babbe kodo be alqiyama kula tugumina ni aya nu ba fo ku te qur'an ko de ato anya kanumbi kanyo hakili ciki ko aya dawlabi ba beni fiire ka komoge ay ayam taka ke ka kuma blessa no ya da bade kana blessa ni je tinte dole illa masra'atan lil akhir je ila harasana ke yodi ni ma min won ma famuti ifilla itununa an kumbe la haradika anyini yoro de ya he la harasana ke furdi asugu joro de ya ibiti ka tonom da akiyama kenaka ibita kanin ke la hara ngamo mala sarani je ingmanu ufwali kana chaya ni wati ni kadaka hadisa dognana fi hada albab ba don fara kirat lila sallallahu alaihi wasallam akoni foru yidura foru ko erete koray asora to erete ufe kumunu beke ga bulda aketo erete unyana nga o mi fora oluwe o de kera ka kowera uke o ko nana kowera nana fo adama de ngere beje kono bi ma dowla ma do wereta do be minge telma je chenye na unyekoro je masilla unyekoro je jara ula adama do be mingi bi في الحياة على ما جيت لو كما كلا أتسكاكي ماشي توصل نجينا وواجولي سبلا ماشي تسكاكي نيكو فوشويته نيا فوشو ورفعو فينا إبي موم نيجي إبي يرن نيجي نجين وني لا قيمة لها عند ربنا وسكاكا بوامبلا كو فلر فويته جيكونا على يرو osiga ka bwambela ka foni njele tike na mai joro fuitala alayo asebe kudda be bi ala ko bara munun ka konoy no ta ko to be tluge akoto be fui alakira wadi fa sallallahu alaihi wasallam ako kuma mi yece ka tabe kuma beka ko nga don dala de kuma info ko sha'iru ga arabu ka sha'iru na wanda take ne da ako ye labidu kuma mi foti ala kullu shay'in ma khala Allah batil batil ko fe no ta'ala ko ni fudo fe bi bolo ko ala ko taala ibe yere mala sala akuti meseno ene te jien ko ju ala ere skide nyena o girna majulka kalaba ka bulati nye o chama ke nyena ka bulino kalaba ka buliye ka kashino kalaba ka yela ila iyeli o here bay dodola mobta la kale kunere de yayi nyena ga dombina mota fa ka don ku ni yenyoy o jul kerere nyena injin won ngana korol la bay dat ka woroy na nin yebe minabbi ani qur'ana te nyoy de qur'ana ayaw ye kuma do lakale alkire sallallahu alaihi wasallam ككار دكاين بويد على كرامك نيش على كرامة صلى الله عليه وسلم تفسير كلا جامن غو كما ينتكران يورو كما يقام من دون ديك كما دو كنو تعالى كرانو تشكا جام كومي ديك جلال بجي صلى الله عليه وآله وسلم وكما جمعين نتافق كما ينجا كوي
akani ire kata qur'an ta e ka tadabburu keni aya na nywana munu be qur'an ko ku laje anika on nga ketaw na nga fotaw danyo ngoro ko laje ibad don ko anjama be yere mala sala amme mina yere mala sadu ala mi vo o kodde ala ko alkiramadi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naga nga hakli jagaboni maka kanga billaje kanga actualité laje adama dum beke ka balu chumna ala ko akrama sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrat alhayat ad-dunya ako akrama e kan ngarda kay lamay ka laje ni kirani yorodo wal mani e yorodo ako akrama sallallahu alayhi wa alihi wa sallam de qur'an an-nasude de yana sosolite ke kuma mununguna o qur'an parce que ni condana ni ba fa hadisa mi ni o kuma majey klula ni ba fo pa bi soro alakram mani foyere parce que ni ko pa fo katlaka ba ala o yi halaki toy nga mo jaggele yarat may nabi o ye ka fo ko kirama fo sallallahu alayhi wa sallam nga ikwa mi vodu mi kadalwe jme yola o jariye damadi ikwa mani voy kadalwe jme yi parce que amati ji misrafe aunda hadisa wuluma de balaka kete ni min dari ji misrafe ni min gafsi ma no gafsi tabuluma hallo de hadisa kitabu sahalun kono doni srafe kadaka don bawo de kitabu wuluma in kitabu dilalen aka kuma faratugo nyonga ayo keni cleaner ayo keni ladre kateme mato taka o kuma da bari bukhari ko ni muslim ko lo kele bo mina an fe bi kele kurawli be bukhari kama aduna ta borat e bukhari kala ladre an da yasiba ha amma sibiu jebe ka fo pa aka hadisa kitabu sahabe towi ammo sibiu annana surai wa bɛɛ fɔ ya ka kɔrɔ ɲuman minnu bɛ kɛ k'a lagosi bɛ olu y'a tanu kɔ kɔrɔ o y'a tanu don min na o y'a tanu ni jumɛn ye bi u bɛ kɛ k'a jaga mun kama fo ka se yɔrɔ la ko n'i y'a an bɛ girin Bukhari kan i b'a kuma minnu b'a kɔnɔ k'o de diyara an tulo la kuma jumɛn bɛ Bukhari kɔnɔ ko o de ka d'an tulo la o de b'a to an b'a soutenir ni ada bakumai angateme na bangaw mana arotti dobra si dobra ana rotti inshallah wa ada bakumai nga ni ayadi Qur'an kono surah Taha ni yofle aya kemeni bisabani kilina adam ne kemeni bisabani kilina kana bla kemeni bisabani flala hal ni be Qur'an taradile kanwere wala ni bise ko de kala e kata fle kuma min foray ani ka laje amalaka mo nigi ni kuma kam mu yibi kele unde de ka alkira be prévoir kabla sallallahu alaihi wasallam a fo kwa kuma de binanna mamunu mo wele kana alama o do were de biyele ma ka mo gien ka bo alama ku kodo la harala ku fli asira wala akira ka hadisa do ka do were do be sira damunu na o mo ka gele a do fodo nanna insha Allah ako alkira makaniye bamba wala tamuddanna aynayk إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا كو كنينيا بامبا كتا فما نينون دا متنمي كبني نما يا مسرولا مسرين نونا من دكلي كبني فاما يلا كبني نفلو سبكرو يلا كتا سي جما جامن يوما o nona munun flu bolo jelatke masrula jembendia koula na be je chenye adama de nye koroki dusko dulo jena ko kaninya bamba kata uma
oh e ka la jesa tafsir kala mun ko kira ka kumate sallallahu alaihi wasallam qoray an yoro kumate ko abonya de drama ya no khitabu mun yeshina ala kirama sallallahu alaihi wasallam qur'ana kono don bawi ni ma saba de fois ko kuma do la kuma nyebi shi al kirama sallallahu alaihi wa alihi wasallam akilin jon furula du ma talla dige wala de akan nabi ma ya khasoy su doyoyi alikilin de ya marula nakeli o kuma ko bi mun yeshi al kirama sallallahu alaihi wa alihi ko kuma kan do be ulu yeshi al kirama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayre na mandum be da makaka ala ayre ya maru menni aye amandum ya maru be dai ko nga kuma do be kan da kan do be kuma uslubu do be ko ala bo yeshi al kirama sallallahu alaihi wasallam ko ma fora ko kira kana do fara alaka nabi mo no cheka jan ko mi diga jara ni baci jango nabi mo ko kunski ba ko kuma do yebi shi al kirama sallallahu alaihi wasallam don bo ba fo ko kuma ingande kirama ba kambe amando ndima ko abunya de dira al kirama sallallahu alaihi wasallam kani be don bo ko sharu de okay de ga min fiye ni be don bo ko wala lunde nga kuma yire koroydi kuma iskalu tek kuma ngoro de ye ko kafiru fle jiedele le min fle kafiru ye ko islam kani nye bamba no fe bibi kasla me chien ko no fe ko e hakilla ko de bunyaye alayor ko de korotaye alayor enye bo femununa ashima ke chidum yana al anbiya war rusul akerulu yana e mani yere mala sabbi ni technology minon o kera chidum yana je jora ka se ake mina be mani yere mala sanoi o kera chidum yana ay magandala ngini ngabbi muno mbora sessa madina misri be ko dibi anga yini ngalike ambe ke ga sumani ke ni miebi ambe ke ga jien sumani miebi ka ala ko sumani miebi je kono o ba wajibi ya anga fo ko ala kira ka misri bila makafsa atle hakli mabufo ikira kuma kono do mena misiri kuma chugodi misiri kun jo meni bo biriki de misiri kun bli meni tamaro nyanza ndi misiri kun jet ke meni tamaro jukuru de misiri bunya kun de bereni ji a hake dombe ni dona piu kele do ka damfara jira kira kile misiri bunya kun ya hake mi a piu bi sallallahu alaihi wasallam anaka sahabo barlo de kon ahlus sufa kumbe be fini min do atula bo karoke ambe ni voya ko ngane srambe miye anga zuhudu de bege ke fende mbului fandaya dese tamatenga ulukula o de zuhudu e malaya ni fenti bolo kumamina ibe islamai te fengo ye kira na ka sahaba mishi ko na fini fundula ngani ye fenzoro ba ko ko we wajibi sa adama de ko ni sirana ala ye ngaba ala de bulu na ya ala take ala ban take ke sabe islam fanda mun de mena uluma ala take era bala ko kuma fanda mun be ya da uluma ala take koro ya ambe ke ga ala ko sumani je ne ga kuma de koro yoyi ni ma kuma nun famu kuma dowla abu ku yana kwambe je de labushi no e ka jesri ka sebeke je kono ka do dala ka taye ki yere joki ka jamana joki ka dujo hakli ma bo labushi halal asraka al-kasb min al-halal la kuma korote ki farfaula ni ya famu te ya famu je tuka kuma koroyi kuma de koray ko hey war soroti ala soroy may rabba man ga difle je soroni ala sorote kili ni ala je fama ya dimami ma ni ala je nafulo dima abu baro no goy bulu abu komi jere wasailu bin no goy bulu tukomina aba ala ko baro fana no goy bulu parce que sarakati bokan no goy ma yuma ya bara chaman fora o kan no goy ma kadaka abibulu فاقد الشيء لا يعطيه ate bolo minani yo tunomi o bakarde
ate aqimu salat wa atu zakat ay jaga di hotel na folo be mi mulo yo ay na fakati ke hotel abi mulo yo ay ta hiji hotel sebiye yo bana bara chaman fora ala ko bara la ni fembi kuna abi deme ala ka deme ko fe ki ka ala ko bara no ya ibolo slabe re feyini kunde kanga koye nganya de kanga koye ifeyini to ni ya yini kun wara kama mino te kele itnuna de ifarla jedunga de ifarla ma hakilla fulunga tondo yo ni ma min ka jamu yi doron ne ba fara nyonga doron wala sanga ke na fulo batiye tin doron wala sanga damu jiye kono tin doron ita yini ala ko kama ikalla yini te here barai don bo ko a yini baliya de here ka boye makata ba yini ya islamai la islamai ma shuka ke baraka mun gama wala sai ka balu halala ni ya me ko halala ko ya ala ko de ko ya lahara ko de ni lahara ko ta la halala ko bu fara adaya ka soro de ni lahara ko te ko la war ko da be ka soro de wada to nazara bo system dika iri ba ko kuma tu fe jena ya war ko kuma tu fe so bongo kuma tu fe ni sira ka system ni min kire ni bi fenzo la dron abana o de nana ni chambre passage o ye jien kono o de nana ni porno film de la ye jien kono o de nana ni l'homme masili ye jien kono ni be ko jugu fena wari naw de ka bar hali guerre civile munum fle jien kono ka kele masiri jien fandan nani be marfa fere law ka bar mamu nga baray arm fere ulu ta fe kele ka jojien kono parce que ulu ben na furu fara nyonga do de mamu bi yala ka doroku masiri jien kono ka soro jien bebe na ka halni ala kote ko doroku may adama de ma maya hakima nga dun ba masiri ka fere ka cari wari naw fan ni mami ngo nabi jini jien de kama haramu ni halala ko to da aslama bi jini jien kama kala wa on balaka yela maka ko de bi aynama wa alakira sallallahu alaihi wasallam ay je fereli kan adda ka sahaba ido awo de fo ko mamunun de mena je ferele mi ngaw girina je no ko giringo juwano fe munu haram yaru kaw yo lu daga je yini kama ay rabbi lamanu ka jan ahlalna kull shay min ajliha ay fe be daga bi je kama illa man rahim allah islamo famba fe be daga yere bi toroba ka du kono ate war wuluma na dingeni nana ni mi aboble na dimsoni nana ni mi aboble ate war wuluma ibi may baradala ate bara wuluma ibi may commercial ate fenfere ta wuluma ibi adama de ya be warinna dine ko kuma ila taka warin israk na tlalo la kuma mina abina bismillah ay fe beda o kuma no kroy ko islam ma a warini kun yere de shilon folo na sori ka wari ni kunde e ka ken nun shi i halakira de i dim halaki de yim so halaki kada ka yere na balu haram na dim na balu yim so na balu hal yaw ngadina yon kala la jabe mo nof na bebe war ko de nof ye kala e misiro kono wallahi billahi utek almamiya ko kala la ute dina nyemo waya ko kala la ube jien no fe ko kala de la war no fe kala la ampe ya allah yete misiri munun be ko felawla ni tamate sura kono e de la ka kele ita kele misilla ni sorata kono nga kuma nun tile ne te kuma jenge ni fe ni ye kele yoro la misiro misilla an fe ya wa soro de no fe be kele la soro de no fe na te misiru ban fe ya ibta kalamba wele kana kwa kaka almami atiso na dum madala ko almami do baraji ga budo e de fini sirana ala nyakati me do nga na mo silia e maso nga mo silia e be kelela no fe ala ko do la hara ko do wallahi ode che do be fango fo yon yi ko faire ambe ke ga je par ci ko mina bi parce que on re fitnena on yebe mina abe comme islamé ou be ga ay bi jammena reka e atetende kan yere mala sada e je biga bo munu fe olu balaka sigara mabbi uma saada soro ka je ko ina kuy uma baski soro ka je ko ina uma kunanja soro ka je ko ina olu do be ga tubi ka siga alama ay ni galike anga yang commerçant ba buta melata mamunu buta munu nga jamana ka
ni mamun ka jamana iqama soro ni papier soro ka jamana papier dama soro yakila ko idone dala ma do wolo laye ka moye ka bara dalu mo soro ka na fulo fara nyonga nga buke ku yere fa su ka shife ado keto ka kuna njanyini u keto ka ni lafiya nyini u ma soro fiye fu duna salama yala kuma mina da to alayka nabi alayhi sallallahu alaihi wasallam ko kana o fon flede o hera mun fle kafu kana fle koroydi akoro de kwa nywana haramu islam man ya sura halal kuma koroto yi kuma at-tatallu' bil qalb adama de duskun ka yenge ka ta fe ma duskun sugula ni ay ibison ka ko be ke wala saka soro e ma yi mo na qur'an ba fa ko ga yini ni ke ay la hara de yini ni fa wabtaghi fi ma ataka Allah ad-dar al-akhirah ko ala min di ma la hara yini ala ama asele jienta ma ay mo vola wala tansa nasibaka min ad-dunya ko kana yina ini yoro ni ko jiena kana yina ini yoro ko jiena ko kana yina ni ngo ngam mimbe yina o jme yo ila hare nga kana yina ni ngo de ni afora adama de ichira mundo kama nga kana yina ni ngo o tsika oni don tsika kekele de iwuli kun yere mi ano tekele aha iko ma wuli toma kana yina ka montru ko de bali kana yina ka ver ko de o koro ko abse ga ta soro tew nga tsika tani minde ma to faide okay anna kunyere ma to faide fa na rakira sallallahu alaihi wasallam kwa kana nye bamba kafiru je jale min fle kafiru la ja kabi odo kafiru be ka rakira na no fetu baw dan je pola kabodo o be ba don sa ngwa rakira sallallahu alaihi wasallam asabatira kai dona ke yahudiyo fe be ba don ko yahudiyo de ku e madina na fulutuyi uka juru kumbe be juru do bela ba do islamo lo ba do awa kafirula yahudu madina femu bulu de bulu ka soro yere do islamo la soro sahaba chama ba la kali soro madil ka dulu ka kateme kaybara de le min kera no yo na fulu soro yahudiyo de femu bulu de bulu alakira sallallahu alaihi wasallam asabatira hala idono ku fe shawla riwaya udono ebe mouvement yo ne bion bisili an re islamé o defu ye ngolobi awon yebe mina dro e jende wallahi islamé jeni kun ilahare ita ala kutaka jeni ina sabali ka commerce la nadana hakemina ini wasadula ina sabali ikabara dala ni sarabena mima ini wasadula ina sabali ika jagula itna na nambara dua singoro ni ka surata bena mima ini wasadula ni ya yini kundon ote ni mami jien fle ka masri fle da de bola jorote yo iyo e be chamajala ni sojara ni ka mobli ni dota e wa ko janere ma mobli tike ke fulo ni so dojo ni na ko yonde ni dota jiralila ba ko jaw ma dam ne fulo o da ta alkira ko sallallahu alaihi wasallam ko ambe dugumana de fle jien kula o koroydi akorote ko adam maliti fadia kuma be ka kuma infam akorote ko ma nyete bo ma ka here fe nga ko ni be jien fle ni fenye ni kanunye ni da mutanye kika laje mamunu bi duguma ala here min ki bo ye jona ba ala barkada ko nga munun bi sanbe ni tura kulu fle mamunun taka cheitai na fulula famayala jahula kuma baby fitne kuma babu kenyana ko ja foi tenebulu ala dindo fe jona barkada de kada ala la in shakartum la azidannakum la in barkada bajiti na tanke enye be sanfela da madila munun be enye bulu da mana munun be jigoro enye tulula abada ita ala barkada amma kuni ala ko didosa alkira ya aksufo ula kuni ala ko kondo mamnun bi nya ala ko la kibulu de la jawbe do farika ala ko ka kana iduma mo wala jala ko la de ne kam sila tate tinga juma ko ni vraiment do bla kar sa flo tal juma na ay kana kiti ne bita juma de la alaje min bi farda duru dafa inya ka bu fe
ko pana ni bi nyefe mal la jala kula be to fari ka ala kuka ni bi duguma mal la je kula be to fari ka barka dalaw de ka dale halsa ka kuma impirpir la tike ka fam ne jonde ya kumba fo ko ka bitigu datku kun jonde ya kumba fa na fa da tawarina la islam barani warta qiwamul aish nafulu yina ma jolata nafulu wa ale ya maru dama minge nabe nafulu kunga dambola wa barani nafulu ta ni nafulu yini kunye ka balo halala la o lahara koy ni nafulu yini kunye ka nyuma yake o lahara koy nafulu yini kunye ka ala jeyini nayi o lahara koy nafulu yini kunye ka kuni yere ka kari ni yere ka daka islamé te dlumala fe atembalanya fe atay ka ke manara shile e ma delite fe ko islamé ba ke meche la islamé be delite daga wati de kono do rabila wati mina yana kawli geleya bila yana kawli ni geleya yi soro geleya bi se ga delli daga mai bi delli ke yaro kawli no wulla khalas nga ka fo ne de kambala ni bembulu ngam meche de delli islamé mo sura dimashi fana ni ay na fulo nyini kun la je fil islam mo islamé yalla de ni teslamé ne kandima an go islamé de la ni islamé yalla je adama de islamé bi na fulo nyini kun ngama obe ala koy obe ala jeyni opana mami chesri mbe na fulo nyini yere la ala jeyni de kama ka shinji tugunaye ka sadakati bonaye ayo de yalla kira ka hadisi sallallahu alaihi wasallam par kira de laka sadakati bof samandiya foka aya soro ma do ba ala kira no fe ukumbe nu ka fanai uma ko te fuida ukumbe nu ka finingolondo nu ka koy nga sadakati samandiya fora ka si hakela kwa do we jele ni juruta ka do ngoko ka do doyini na u doyini ku meyi wala saka sadakati kan islamé jeyini kum bekera menda mu damay fuka na ke eyena ko o nyana ma niveau min ni esero la o de koro e ki ko kadi alay o de islamé manya retta ma shay anduna e ka taala kana ka sabo shi ko kalamba e ka tu balu ko kalamba ni ala ye noya ke ka temo ka ma fo ko sharia ba wajibiya ko fi ka sigi ka ta ke onyo na ide nga sharia de ba dirila ko o korata ki ko ka da ala ka daka mamun ngaf zina sabara ka da ala ka sabo ni buruju beka olu balula ko mina oflenyi ambe ba no ala kira balula ko mina ofoni o tefendu go de ta kula sallallahu alaihi wasallam bi hali mo ya don follow de ba fo de ko alkira e fanda de squanti alkira ka duwo do bi an da ba fle bi ko e dangay alkira ka bi garsini ala fe ko mina ka da hakemina bi ma do bo fle dangay bi kuma fo to ko baraka yelema ko kuma ba ma fo alkira ko e fanda de ko fe be ba alkira bu sallallahu alaihi wasallam ko ay nyame bioroni ko kadge hadiyay nga hadiyay me wala batudi amba ndaw kan gej mena wala kira dilla ko nata akone ba nata ay bolo shi kuluma nin kulun yana sanuka kenebul kone ba nata nin kulun yana sanuka kenebul nga le sabakana temena aw kama qala sallallahu alaihi wasallam fa ka soro nya be sadakati ka bambew ni ye fen marale ye ngoro ala atola fona soro ngembe ko la sabo juru do sarali kam daka juru e wali hakay o ka gelen ka teme sadakati ka an jandula ka to ga ka barakalo ka sarabbalani tikana ka mo ka juru tikana kata nyuma yaw keke yorowla ambe siga ifede warite to inna barajini do wa koni ero fana mo ban fe ba soro barakelo ka saraw balane bakana mo ka juru balane bakana munun balaka kani ma fo na fulu ci juru de oge anga ko fo ko no ba en do kan nasara kati bo haram ya no be ja fo ko ni juru bila e dungo juru e juru VIP udi oge
juru fana be juru dalu mawte juru kungo mawte naka di shini ba besa o bara nyonya tabulo juru ngando ma ngambe de emmi ba feka duma yake nga mo sigile fle ku ga hake kono hake tu ka hake duma o kafsa katime duma yaka o roida na kuma di koroyo en akira sallallahu alaihi wasallam akuma fon fenzoro ababe do ala ko inde dafe alakira ma jama'u aka sahaba kala jama'u la abada nema fi kan nafulati yayi haramu yede ga alakira ma mo kala alakira ma yini sallallahu alaihi wasallam wa kuma ba ku mo da de cheka bo jema ku hakiliski je kula aha anata nyina ma yatinye de ma ma ni yakili maski je kula da to alakira ko bana yere duskun ka bana yere ni ka bana ko de bana yere note ko sorofe chaya te banae ema odia to bi ni be zumba ni ba yini na fulu tskude milliardaire ou millionnaire ou de zumba ou de baga fando nga tromet ke ka faru taka o de be ke ka ba fando nga pochon ka mam nu ko su kono luanzela mam ma hali sokeli njoire abe appartement de kono e bol luanzela o tiki e be don nambara ka bokuna mam ni fanga an taraka blanga fanga posula ka jonu ka febe to kuranzara uti jisara uti susara foi kotula o le ba fa donc drome farali yonga trésor le ko milliard kenyo ko million kenyo comme samba mun be su kono bitigi baba bolo million keme hake ba kono o de baraka ta sima to bitigi la hal saka kilo duduru bo la ka kilo fla bo la ko farata alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir tanki ama segi ka boni hakilla nunga halaki de bina akili be hina mina anda e du kulo koka parce que bi ka fo ko warte bi oteo war be ko de te ka tugula fola woni ma kelenwe soroke du kono du ma to be bo numa bitabete wa ni balma kelenwe soroke balma be ko ba kala ma bitabete wa munyasi auma at-takathur chayni fanga dandeski ko ina fanga annaka de anga hakiliski ka dobo na kala na teite ala soro ita da madiya soro iteke fuyi o da to folo na folo de barake mo nga bi mo bara de ken na folo e kon baka ka fara nyonga to do fibit leka taka tuti qur'ana o de fode hatta zurtumul maqabir e bi to fara la nyonga ti ko kono kanga kenai ko tite mewa na chara kuma mina bibbe ma dinta shi dan rodo bito lati fo yere semira bo akola hakimu dio de fa na folo mako bit sharrafiqa الذهب والفضة لا ينفعانك حتى يفارقانك كو جيون فلالا جيون لا جوما كو جيون فلادو كو سانوني وردي با فلاتي نفا فوكا فريلا ni ya nafan na lima kuna ayre bori bori hali barajini te ni war na fay tike kono war yara tara na tara abi fedo sama kasima ka tanke ayre be abi te dorondi ikon mi so jambe na te doro ko chama me war mara le dum ala de batikito ngani kuma fana korote ko war mara harami ngay jantu yere nga kuma di koroy jantu yere la koro ko kay on be mara li model mi nabi ote atefo ma haramu de ote hakli retila ite ko dona ere mado la ambe ke katani system do bi hali nadara utake ala jegi idaat al-mal al-karim min fara sallallahu alaihi wasallam fulu cheni kan fulu dusra fa manga dusra mun fi at-tabdhir al-israf eka la qur'ana kuma mun fula ka islamu ka wa dawla jabi sidna ali ibn abi talib ngayo akoni fa nay kona e mo dode ata tofli wal madode e ani yorok maniama hali jaga o senda ka bo bo ko lon fe mo be jaga do ni ma yace ikanga ma ya wore mun ke ibo be calculer sa kono ko be jaga ma to ma e be to ja soro ki ibe ma yake awa ibe jaga bo fana parce que on ngakiku on woni am ya la ko famu bi katebe sahaba ko anya famu katebe be e akanga feba ko yi nyuma kele yi fon sire ni wale mun bo wale be buluda parce que ala ina folo bi ma ko be be ka jagama do rabu ka jagama raw ko san kono ka keka wadu la mo nu ko fon ko ni nam
mo ba fo kun ma kala ameni bela ke bango jun bango malakul maut alladhi wukila bikum ito na kuma donde ni sojara ko titiri fonse ko garanti mbe ni du ko kera titire rete titire adama de shite titire garanti foi ta adama de ki to ko baw kuna te dro ya ni ka duje kwa atible o jujjul kera wela o sujul blasra o sujul kibarume ka baraka ambe yere malakala bisigi kana nga mawdu o yitume angana yere malasa ni jie jaran ni jie jari lay ni ro ala mi mino fi o yitume alla je ni sira kam minga ala ya naka buibulo wal mayani ka bwala o dama de itay ni ala ye jie dayele mami fitna nana de illa jarabi to de fil ala fe kadaka awi la jarabi fil toro ko damay la jarabi te toro damay de wallahi hera la jarabi ka jungu kuma dawla ka te toro ka ma dawla jarabi rani toro e usraka aku uma ba'ala nga hera doni shina ka do kafiriyati hali kuma munu ban fe aka ko ni soja de kan adama de ma ko ni soja bi do farashi ka chente o ilmu nafsi kata ba mun ba adama de kala adama din kala na wote dina israel ni soja di katolika adama de fa sabit o sabati de ni madanga kuma na ba misali fi ni kubu tara jamana mun na balondana misali do nte balondango kiri no fe misali do kubu manata jamana na o kadongo kwa kera jamana na ko shumabo nganu maganya du bebe dongo da sokono bu sumate foi tekew ni 31 sira ma jul bisa ni soja kama ni soja de katil ga na defa parce que ni adama de ni sojara atte dan ya yere la Allah ba be ko do ke hakilita miri abada ayata do kam sika oda to alay ni soja façon de focalité innahu la yuhibbul farihin ni soja façon de badama ala te ni fi adama de manga so di vola fana ngan jantu anyere la ala ni kangari da al-kire sallallahu alaihi wasallam kangari da kan yawndi di yoroy awndi jonfuru la kumayni ko anyebe mina je masirla bi akana malasa akana ngodo alala o kuma khulaso e mi o koro de ye adama de mana fama ya soro ni je ngono ya akana kinyana ko iko kadi ala yo da fi kera fama ide allaje occasion fursadu ibseka nodo soro fama yina ni la diriara ala ni tlena ala ni here ke mawye ala ni mo jigitu ala mana o sarami ni bo soro sade o de ikafa maya ni yoroy ikala kula na fulo bo chugula dawla bo chugula doni bo chugula ala ibe magar ske fofena in yoroy ala mi ni jena ske fen surata no yi ala ko bara mingala note ka fo fen yere zatu de koroy ki ku kadi ala o tesawa bay o tesawa bay parce que no tiera dron okora because la mawdi tate chin hatta al anbiya war rusul qur'ana ma fo ko chide dof sa doya o ma fo o nga chide nduru ulul azmi talaje ulul azmi min forano chide belebele ba duru masa sulmana bala masa sulmana taala awa kabi jien dara fo bi masa sulmana ka fa maya junyo nyonge alika kiraya atlela nabiyumando chidendo masakedo nafulu konde wa ala kolo fengulo ya mami nyongulo mashi ka fien kolo aye fien de bina ka tapi korota ka ta tugo min kadai ani avion te kile la yutasawwar hakli reta famu qur'ana de ala kan ka jinaw kulay hal jina kafir munun ta ala batu ulube barake dinya ke abulu masasul bana nga ona tabbe ala keto ka kiraw nome ay kira duru min to mo kira tawla kolu kafsa tawbe masasul mana makula ay rako kira mi mako mashima tuwa no fe ko fo jama kulu fitini o bala nuhu alayhi salam nuhu mimma boyaka mo golo doji
wajama matwa no fe qur'an re de yo nga maduru min do mona kulu kafsa towi nu humbula ngam masasulo mana teula nya misali ya ta chidunga kuma bana yo do re te ko fe ya biya nya fam de ko jien soro de koro ko e de ko gadala e wallahi abini kuma nunu abta mo ko ngolo photo ni fe on du koro wallahi ni temma kelin ko yanga de manen kaya akoma saraka do be hakilla imana ta dina kene ka o alay ndefo wallahi ni ala ta ka ala bi ta ke abu fo wira sigile yana kuma do wira ba fo amini ngoy ndam ne kuma mina amma flade kundo amundi teme maduru ka babinu nana ni shegile janaba nana ni keme flay nga biya wira ne bala no kera mo bu kulete okuma na ma kuntura ma fladi sabaina ko ra ko ngalodo parce que on be ka jira de ko ni ye tien o ko ala ba de meni na fulu ya ba de meni jamai akuma ni na o sabatira tarikula o ko re nu na kam go nu na kelayon da de ki tien nu da ku de tien no sabatira ibrahima de kelayon da ku tien min be ko kelawe na murudu ni masakedi jie mara masake mun jatira ko ma nani mi jie mara kafiri fla ni islam fla kafiri fla ina na murudu bala asira rola riwaya donnana ko donde mena ibrahima akili ne kumba fo la ilaha illallah ko alama ala wirito ko ala ede kili sanve awa ne ra kili ndo ya de ma wara shita fo ya la ilaha illallah ni ne kili de o kuma nemi akili ngara ko ibrahima kana ummatan qanitan akili ala akili jati jamai shabu peuple ko ibrahima kungera mantoyi akili ibrahima alayhi salam alifa nabul lazmi kono min fi la tasma kono kana islamu wa islamu ya kalaka don angana tu ka tulunge ka hakilla amaki ka mo jabgo shinini kuma nunde parce que ma be ibi do kamete ka alaka deme dambe kana ayrema parce que ni nafulo ni diena tike fen soro tawi wa karamo famba beluna nusirat ima wera ka fo wal ma doka fo sigile nyana utikma o foni ngake ada fo ati temena ngu nyomba ne ya sa o de tabla ni mingi fen soro ko abade nyana fe munu ma fen soro lu bade malangulu kuma on no rasa la ka klimandam amini fen fo ashide islamay kuma ashide qur'an kuma garsige koni dono wa yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir wallahi ala inde fo be fen fo kibi kun fi on digina e kalu ala de ko garsige ndai ne de ye mo dula ko ka balo ne de bu ka balo tlaw ni yonje atla to ye do tata ya do tay ala o du ko ro mi akunyo ke mo ngama wala sa do ko ko do ni mi be son ka waraka Qur'an e o defo ko ni garsike kun wala ngandara ni damakala ko mo kumbe yada du furu de ko afla be ma soro yada sira hakemina jangu ni be kun ya soro emiliar be ko bene ku ne de bene ka nyega sama sigi mana ko beta na be ne be ka yoro fura sigi nyama beta na be walma war kun na foye ikme milliard dale ti ko ibini biri ki ga seneke ibini biri ki ga dafura ibini biri ki ga tobili ke yere bi ka ko be ke yere ala ko nye do son ka do ta cha do tay wala ka mo ko kulu nyoy ala ukma munu ni yoro do yara din ala bo ta'widu lu lahara abo ni yoro dulu ma lahara wa ya ke ni hikma de min ga ka ya ko joyi ko nga korote ko ga da alayda qur'an wa yabsutu rizq liman yasha wa yaqdir gaske ferelna kuruni tahta mashi'atillah وبعلك سبو يكون ونتي ngo kadi alay woni ngo ko way li tar ku laje islam yimo temena na folo bubulo fama ya bubulo li tar ku fana laje kafiri fi ndemena munu ye bolition ka shaytan bato ka ba alla ka ba cidewna ka cidew fa nga wi febbe soro ni jingo ni kuma nte hasidi ya kuma wesa ni ameni vo anre ka fo be masika ni yere malasa ko tugo bibolo ya don ma do yi kala ni jamana ga ulu bisrala ni katimi ko mini febece halima kana fakika soro yi kala ni sanadi wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa ayat tafsiru te soro beten na fulu koy koy boda beten na fulu koy al fon febeke adama de hali shiye garsige de ñu manzura garsige
furu ñoo manzuro e garsike sigi ñoo manzuro e garsike e ga ngaw e garsike re koro ka bebe na fulu ba ni na fulu soro ala bi fe ni na fulu tibula ala ti fe kella o en galoyi na fulu te dina ko tamashe mu'minin tamashe ala insra bidoni ala insra barawdi wa bebe kella ala kiramin no fe tugu no fe sallallahu alaihi wasallam kira jugo dombe atabiya dombe ta kitabu kalanki ta qur'ani refle kira kuma munge atabiya ko yujmai hali ni ngalo da kira la bi ko na fulo kumbabulu ngani kira kuma fenzora mba ta ke jmai anje la bangara mo no memmina bi kira mba ta ke ja sallallahu alaihi wasallam kira bi boka sanu tla moni on jabbi o dugu je tle la tabulu kasoro kunungu angora sanu de tla moni on kira yang kala ni dela sallallahu alaihi wasallam nga anfle fandani kule ambeka olu kan na fulo faranyonga ka ketulongela wira sigile nyana katlaka wasowla katlaka foko an ko kadi ala ko da to ala yandeme ka jizia bes la boka ako gelera de ala ka boda de kan أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أين آية وربي نعم وسادون كلينا كدوات شواك أين علي كنرد كريم صلى الله عليه وسلم وكنا كافر بهير منا كاكني يبامبان مؤمن تسكون تدلو جينا كنا تسكون دلو على كنا إن يبامبا ونفع أيوه فمي ako ni nema min flanina ya duma jin masri min ya duma nyake de linaftinahum fi wala saku fitri ala kulajra ya da anda famu ko la jarabi ke bala ba da madin la jarabi na fuli an wana kila dro la jarabi asro ay accident ke la jarabi asro abulu bana ay milliard soro fana la jarabi de asro ala la jarabi miliyari ne ka laje nasura bina ke min ash-shakirin nasura bina ke barka da laula kada ka fanye fan flade ash-shukr was-sabr ni fanda yana sabali bi ni fe ni isona barka da bi ni fe o barka da yendo wanza bai a folo ka don ko here bora ala yoro e ka chete e ka chisrite o sababu gwanzam aflana ka ala jeyin here a sabana o de kuma kai sai ka fa alhamdulillah tanuga alai alkirako sallallahu alaihi wa sallam kalima latifa mubaraka ko ma mason fen voila a here fen yen here do man na mashima fen here buyana chugo ko jari chugo akira du jole bani taraka ni ifandana manaw akira do yiweli ka bubli daga bana dimaw fo amana ke fe ko nati ko alhamdulillah ko fa ka suro ala bina sommina o barajila o kabbun kateme femi ndiramaka ay femi mina bululani ko fo akasura ay alhamdulillah min fo o sara here kabbu ay ala yo katema min sura تعالى أودي بيجي غير ما لسه وأكرد لك فصلى الله عليه وآله وسلم أقول أن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إليك مما طلعت عليه الشمس. أقول محمد كافو دكرونين مدينة سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ونف مدناني ni ala tanu kannani ne kan foshin kile o kadne kasako febe katle yingira fon fenga katle yingira fon fenga koroy e mumbe jin kono tliti yinge minga akoro de koni madinani foko kile ngadale kadaka sara min bala kadaka
ala diɲɛ min bɛ sɔrɔ a la ka d'a ka kumaden naani ka bon ala yɔrɔ cogo min na ko a kumaden naani fɔ ko kelen ka d'ale ye ka tɛmɛ diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ a ko an bɛ arakan fila min seli fajiri yɛrɛ tɛ dɛ o ye farida ye nka an bɛ arakan nafila fila min seli ka kɔn a ɲɛ ko o hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ kan ko jɔn ka soli ka bɔ ko kelen ala nɔfɛ ani ka wulada bɔ ko kelen ala nɔfɛ ko hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ kan a ko a dɔ la kelen ka ɲaamɛ bɔgɔ busa dayɔrɔ ni a diinɛ kɔnɔ ko hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ kan ka d'a kan ni nin kuma ninnu fɔra a bɛ bonya hakili diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn diɲɛ kɔnɔ fɛn ye joli hali n'a fɔra k'a bɛɛ ye ta ye sisan i ta yɛrɛ yɛrɛ o ye joli wa kuma bɛ kɛ k'a fɔ ko kodɔn kumaw don n'a a ka f'e ye sisan karisa i filɛ nin ye hɔn mali bɛɛ y'i ta ye nka i ta yɛrɛ yɛrɛ o ye jumɛn ye i bɛ dumuni min dun mali kɔnɔ yan i bɛ si mali yɔrɔnin min na yan i bɛ fininin min dun i kan na a banna hali maliyɛn bɛɛ t'i yɔrɔ dɔn i yɛrɛ t'u bɛɛ yɔrɔ dɔn i n'u bɛɛ tɛ se ka kuma u b'i fa neni u b'i ba neni yɔrɔ dɔw la i t'o bɛɛ jateminɛkɛlaw y'a jateminɛ maa minnu n'i ye hectare kelen jɔ k'a kɛ villa ye walima n'i ye demi hectare jɔ k'a k'i si yɔrɔ ye jateminɛkɛlaw o tɛ diɲɛ o ye diɲɛ jateminɛkɛlaw de ka jateminɛ ye ko n'i y'o du belebele façon ye mɔgɔ o mɔgɔ bolo min ma jɔ jama kama komi maa n'i ka denbaya dɔrɔn i ye o espace façon jɔ ko i bɛ mago ɲɛ ni min y'a la o tɛ tɛmɛ 30% kan k'a tɔ 70% kɔni i b'o entretien kɛ ten fu nin ye nazaraw ka jateminɛ ani an bɛɛ ɲɛ bɛ b'o de fɛ n'i y'a jɔ k'a fɛrɛ a filɛ chambre 86 de b'a kɔnɔ salon 15 de b'a kɔnɔ piscine b'a kɔnɔ nka ni su kora i t'i tila salon ni ɲɔgɔn cɛ dɛ i tɛ tila chambre ni ɲɔgɔn cɛ chambre principale kelen bɛ yen o b'a fɔ k'i yɛrɛ siyɔrɔ i bɛ na yen n'i nana yen n'i yaala yaala i b'a sɔrɔ i t'i yen fa koyi 3 places ni min b'i bolo yen wali n'i ta bonya ka tɛmɛ o kan i bɛ n'i da o kan yen n'i da o kan i b'a sɔrɔ i tɛ ko bɛɛ yɛrɛ kan ko i bɛ taa o kɛrɛnin fɛ yen zo bɛna so fa dɔ attaquer i t'a kalama fo n'i ye caméra bila yen adamaden tɛ foyi maa yɛrɛ ma lasa tɛ foyi kuma kɔrɔ y'o de ye bon o min filɛ ani min y'a to a bɛ fɔ kuma bɛɛ ko laharata de ka fisa diɲɛ ta ye ala y'o de fɔ bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal-akhiratu khayrun wa abqa hali yan a bɛna segin o kuma kelen de kan parce que munna laharata ka fisa laharata de bɛ to sen na an yɛrɛ ko ten ko don o don woro kunkurunin a ka fisa don kelen waa ye dɛ bana ala ye nin fɔ min kɛ a ko ne bɛ kɛ ka ninnu fitinɛ garisɛgɛ in na de i ɲɛ kana bɔ a fɛ a ko wa rizqu rabbika khayr o tuma ninnu ta tɛ ala ka garisɛgɛ ye wa i b'a dɔn yan ko garisɛgɛ min fɔli filɛ yan o ye garisɛgɛ wɛrɛ de ye ala kan bɛ alijinɛ ma a kan bɛ lahara baraji ma a ko e ma ka garisɛgɛ o de hɛrɛ ka bon wa abqa y'a ye an y'a faamu k'o ye laharata de ko ye k'e ma ka garisɛgɛ o de hɛrɛ ka bon wa o de bɛ to sen na an t'a fɛ ka min mɛn sa illa man rahimallah ala sɔrɔla ko fara wa'mur ahlaka bis-salah i ka denbaya yamaru ni seli wastabir alayha i yɛrɛ ka sabali seli kɛli kan olu de ye hɛrɛ baaraw ye la nas'aluka rizqa anw ti garisɛgɛ ɲini e ala fɛ dɛ garisɛgɛ ko o bɛna ala de bolo narzuquka wal aqibatu lit-taqwa ne ala de bɛ Muhamadu garisɛgɛ wa ko bɛ laban ala ɲɛ siran jɔn ta la kumakan ninnu de fɔ ka fara a ko min bɛ ninnu bolo o to yen i k'i ta kɛ i ta ye jumɛn ye wa'mur ahlaka bis-salah i ka denbaya yamaru k'u ka seli ala ye nabi ɲumanw tanu ni baara minnu ye e ka t'u lajɛ bani n'a sɔrɔ ko nabi ɲumanw tanu na n'u ka waritigiya de ye n'a sɔrɔ ko nabi ɲumanw tanu na n'u ka diɲɛko de ye t'a lajɛ ala jɔn ɲuman minnu tɛmɛna u tanu na ni jumɛn ye u ka ala ko baara a ye to an ka segin ala ma n'o tɛ an bɛ min na yɛrɛ malasa don dɛ an bɛ min na yɛrɛ malasa don dɛ alakira ma balo tan sallallahu alaihi wasallam a ka sahabaw ma balo tan a b'anw ɲɛna ko nafolotigi kun tɛ kira tile la Abubakar Uthman Abdurrahman bin Auf Zubair bin al-Awwam an bɛ miliyardɛriw jate an cɛla tan cogo min na bi n ko ninnu fana tun bɛ ten de alakira tile la sallallahu alaihi wasallam nka u ye ala ko baara o nafolo ninnu kɔnɔ cogo di u y'o nafolo ninnu yɛrɛ baara cogo di e ka t'o kalan kɛ
ika la jamu be ga tani sira mi bi ana fanga sigi ango anga fam ko soro gwanza otu Johnson ya ala iye mungeni soro yi fama ya gwanza otu Johnson ya ala iye munge ni fama yi dawla gwanza otu Johnson ya ala ibala kam mungeni dawla yi ya rabbi ala bi famundi ama ala ka andeme kudo ala jenyi ni safi wallahi feno ba yoro majja ala la je herala ala kana nyedda o heraka ala kana o hera nyedda kana siga o duwla de don go ko te ko fe na soro li kira so bi ki sugula ka ba ala ma kwa kira fendire juwe kinga na soro o de heraka ngab fode me papier yini na ebe duwo yini na almamu bure ka be duna ameriki ka ba e bana ala la ikinga sa to dala ya o de heraka ngab ko kata kada me jago kuyin na duwo kan be misiri safa forola kabi bitigi fara e bolo misiri nyama dai kable nyama da misiri kable ikunga sarna songo soro baliya la de klafsa wallahi fon ko ni yasro nakira so we ki sugula ka bala no te kuma ina qur'ana ayaw de du ko da zo joro te kuma ina mabla rabbil ta'ala ya ayyuhalladhina amanu لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون كون نفلوني ديم بايا كون غير سوبي كما من زغلا كبو على ما وي تاچيني كل دي ما بلون لون في الدنيا والآخرة بيبن مودلا كي ما ما ngana ya bike chudi dим بايا كوتا ya bike chudi dayri may nita temenay ima ki be dayri may ndila ina lo may rabita ke do dayri me ambodila alaka klimanda alaka ambalo islam ya ce alaka fatul man ya latuka alaka halalan no ya ayi wallahi nafulu hera maka dambe anten maka nafulu tiya contrôla anten nafulu era contrôla hanina na miliyar kilin din zigile masisa duma jigile ba na hablauna okay nga halala siraka amba yini ala fe halala siradika ala kaddu ani drofu nafuluke ala kaddu ani shweni ke nafuluke ala kaddu ani jena ke nafuluke ala kana nyedda ko ala kanu yedda anga nafulo manzanu ala kana tiku kundanga ala kana nafulo kundanga ala kana do angono c'est très simple kuma yo tamade angude ka anyini to i hakilito alala asorole ko i hakilito alala amana bugu of laka chugo sa fala haraj qaida inde nafulu yini chuwa na tacho no flayena gashitila madama ikishraka fo israfu ni tabzir gashi foitila na imana ni kuma nuko be dagala to do ta sibiti ga kuma taka 3 kunga jango kuma tige dilina wala wismo ko don ka bo fenyini ma ni ale re misiri kono ngodo de warini ni ale roke ambian ko e kata yelema ni ya yelema ni ala sona ambian folo ko ni ala sona e kata yelema kuma fora hakilima be kuma fam ambi mina je ko la bi be ba don ka damatemena anga je ko damatemena bebo ambe ko mina ka yere sangorota ka anga ayere kesla be yuma ni je chete ne ka kuma kholaso de fledi o te hasidiye o te fuyi ni go be hasidiye o karamo ka fa ko hasidiye parce que fem bulu ga ne go hasidiya do kada fende bulu ko kuma ne be kelela be de ka kelela de pour que ka siga tous la mer kono pour que ibaka nan ne aha ala kan jiji fambiala kala ni famu tekele ma do be ala ma here la yini wede kada ka alkira do fo kuni ala here la yini mami ko bi famu ya dinana ma do madina famde wallahi en fait do be anu ma hadisa min famu dama ba fo ko kira mu fo parce que ma koro de fam wallahi ma hadisa koro fam ni wa hadisa min koro fam do ay ko kira bi ni fo chukoti e mari be kira kala ka fotala sallallahu alaihi wasallam wo kire kuma do fo hala ya fo munu ire ka sahaba ku ma fam lu kuma kila kullu layni fe do e kuma ina ja layni to kira sura laka kuma layni fu ngana ma layni fe krage don fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun krage bo fi
kuma ni kala tɛ kelen ye dɛ bɛɛ k'o faamu jamana in kan yan kuma ni kala tɛ kelen ye dɛ ni kala kiiri nana a y'o to kalanbaw k'o ɲɛnabɔ kuma ye fɛn bonda a bonda fɛrɛlen don ale ye min filɛ e ye minnu lamɛn kutuba la sisan n'i bɔra i ye kuma minnu faamu a la i bɛ se k'u lasegin i bɛ se ka mɔgɔw yamaru al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar babun wasi' nka sariya kiiriw sariya kumakanw faamuyaw istinbatu kɛcogo aw ye dɔnnibaw ka baara ye dɛ n'i ma min faamu mɔgɔ tɛ tile ka n'a ɲininka o min ye kuranɛ yɛrɛ n ko dɔw bɛna ɲininkali kɛ ko a fɔra ko diɲɛ dara tile 6 wa kolo dugukolo la k'ale y'a ye kuranɛ kɔnɔ ko tile 8 parce que a ɲɛ bɛ aya min sɛbɛnnen na a bɛ kuranɛ de kɔnɔ a ma faamu a jate cogo ale m'o de faamu fo ɲɛ de ka f'i ye hadisa dɔ bɛ yen ni e yɛrɛ y'a kalan dɔrɔn e ka teli k'a ye k'a kɔrɔ ye min ye a kɔrɔ t'o ye a laɲini t'o ye sisan an bɛ segin ka taa sa de ni hadisa in fɔra dɔnnibaa minnu y'a sɛbɛn u ka gafew kɔnɔ olu yɛrɛ ye mun fɔ a la a hadisa tɛmɛna usuru minnu kɔnɔ dɔnnibaa minnu tile ni kira tile ka surun olu ye mun fɔ a la anw mago tɛ nin si la bi an kɔni ni min diyara an tulo la dɔrɔn kira y'o fɔ ni min ma diya an tulo la kira m'o fɔ ala ka bɔda kan ala k'an balo silamɛya kan ala k'an fatu limaniya kan ala k'an ji di dɔnni nafama na ala k'an ji di ala ɲɛ siranya na ala ka halala nɔgɔya an ye ala k'an kisi haram ma اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله